follow you kumaganye. Moko fadi follow you dalakanye. Aye dalakane taye. Aye kumagane foy. Kumagajabirade. Moko dalakane jabi katli yerela. Moko dalakane jabi kadi yerela. Dafale, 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 dafale. Moko fadi follow ikumakande. Aye dalakane ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Jay dalakane ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Uzoi dalakande ta, kakumakande fo, kadalakande aye. Aye dalakande ta, kakumakande. Sirigi. Nam? Ni mi e boto mi? Ni ere boto la mi? Ango betu isa. Ba fe kan plastera de. Mala ta ci dola. Ke blashira mi? Ba je fe. O muna? Na far ko ni bitu ko eko. Ka ta yoro la ka so nte ta yoro do e bi dawla. Cheo, mblasera adaka di yere la ko. Nani bi blashira. Benga bala folo de. Odu mbenga. Nami tala. Bari dore mandi kuma minu mi mo jateke. Ka mo la shira folo kuma de folo ka de. Ni olu damina mi sagide. Si nge fana jade tela. Anga tasa. Ye demseni mu yi ga ko kadini. Mena fendo yiri la. Anga ta. Tubashi. Awa. E be mu kini pede la. Kulugu tuka yoro la. E ba do. Kulugu tuka kamini ni. Ka muso ko ga jugu ka tsara ka pede. Kulugu tuko re ko ne ka deme. Ni mayadu am soko ke nyoko ni. Fo wakati ni o ye aramade ya do. Ay fene nyinni ke ne se kan ni dai. Ako ko ne kam manguru furabul de tike ko dama. Aish. Ne le di nye yayi. Kulugu tuka ka dadi otlo ko ka kuma da. Subhanallah. Sirigi te sabali. Kanange mo jogo tigi ere kana to mo kuchi kulu ka dunna. Mo ka meke. Ni yake. Mo ba mede. Nga. Take. Nemna tami fo kulugu to sisa. Abino be. Ho, kulukutu. Nam sirigi. Ika kalabanciya. Wallahi, ala ye do ke ikata de. Nga, nani soronga muso dala munumunu na. Na furundo ki kukoro, yeli nga fe varma wara so. Sirigi. E dume ga mukele ne fota. Korate hakila ci wera tenela ni musugote. Kana yelenga banala. Note abe gele ayma Ka gele ni mo bila kuru sigle ne aka musuko ka ka tama ka fe bele jile ka Siri kana so kulo wera ka mega fo ki nebe nyogona ni koina
Non. Siriki yi dun tɛ sabali mɔgɔ t'i jogo bɛɛ kɛlɛ kɛ koyi kulu tu bɔra an fɛ yen sɔgɔmada in na k'i bɛ k'a bisi k'a ni Awa bɛ ɲɔgɔn fɛ kulu tu mɔna anw sen kɔrɔ yan ani maa si den kelen ma se ɲɔgɔn ma cɛ ka bana dimi b'a i tɛ sabali k'i ni ka ko ɲagami k'o fɛnɛ sen kɔrɔ yan nɔ. Nka i bɛna bɔ a kala n'an y'a kili tigɛ pewu tuma min na i bɛna bɔ a kala. Siriki i kunkolo de b'a la ka tiɲɛ walima muso ko de bɛ ka fa don i la i tulo bɛ n kan na n'i bɛ so jagisɛya kan fɔ la taa fɔ Awa ye ne b'a dɔn a si daɲuman tɛ nin ko wa ne yɛrɛ bɛna min kɛ ne b'o dɔn. Ya tile fila in ne b'a la k'i ɲini n'i ma nin sugu dabila i bɛ ne fɔ n jatigɛ ye dɛ. N b'a dɔn i jatigɛra. Mɔgɔ b'o jatigɛ fɔ n'i ma nin dabila i bɛ fɛn bila ne ka hadamadenya la dɛ. I y'a mɛn ne kun talen don. Kungo kɔnɔ wa? Munna ye? Fakɔ dɔ fɛ o ko kun tɛna ne yɛrɛ cogo di. K'i coron wa? E b'a dɔn sungalo nana dajugu de don ko ne ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko ka taa Fakɔ nɔfɛ. Dugu jɛlen ne m'o ko ne dusu ta ja o tɛ kɛ. Ne taalen k'a to o la fo kunu ne ma bɔ foyi de kala. Ne kɔni bɛ min f'i ye i tɛ kungo kɔnɔna ko nin to yen ba a to yen dɛ. N y'a mɛn basi. Anchu. Nyale. Naam. O ne ka jina unale sage. Awo tiendo. O kadi. An balimakɛ de bɛ bolo la. Denkɛ dɔrɔn de bɛ se ka an kisi. Ne dun ma ye. Wa n dɔgɔmuso bananen bari don. N nana i k'i barika da an kan k'an dɛmɛ. Awɔ n y'a mɛn. N bɛ kuma a fɛ. I tɛ don so kɔnɔ i ka t'i lafiya dɔrɔn. Wan sɔgɔma Awa. Nse. Kɔri baasi tɛ? Baasi tɛ yen. Nse ba. Ne b'i deli ka yafa ne ma koyi. O don ne ye ɲumanya min kɛ yen o de kɛra ne bolo kojugu ye. Sigi de y'Ala minɛ k'a fɔ k'e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ. Ne b'i deli ka yafa ne ma o ko in na. Awa. O tɛ baasi ye. Mɔgɔya la o tɛ ba la. Cɛ tɔw hakili la ko mun de don ka taa sɔrɔ o tɛ.
n y'a faamu ne bɛ siran ɲɛ ɔhɔ nin lajɛ nin lajɛ dɛ n'an kumana e yɛrɛ kuma cogo filɛ nɔgɔya da Siriki sabali dɛ sabali de dun kɔrɔ ka di awa n tɛ se ka sabali nin k'a kan sa n tɛ se ka sabali nin k'a kan Kulukutu Nam Jaba. i sabali han nin ko in bɛɛ bɛ ban denmisɛnniya de b'a la Jaba. Naam. Denmisɛnniya tɛ mɔgɔ tiɲɛ koyi. O fana ye tiɲɛ Ne kɔni b'a dɔn n'a ma nin ko in dabila a laban ye kɛlɛ de. ayiwa baasi tɛ n y'i ka kɔrɔfɔ faamuya O tɛ baasi ye a ka k'a kɛcogo la dɛ n'o tɛ ne b'a dɔn ne kan ka mun kɛ. n'ala sɔnna a bɛ kɛ ten Ne bɛna fɔlɔ. ayiwa k'an m'u fo min labɛnna Faransi fɛ janfa don ka ɲɛsin jamana ma sabula i k'a dɔn wulikajɔ min kɛra kɔsa in na Banmanju fɛ ka ɲɛsin Menakana lamini ma i k'a dɔn a jubaju a dɔnna wajabate sabula min ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ ye i b'a ye k'a fɔ Faransikaw de bɛ ko in ju la i k'a dɔn sigako nin don la a b'o sɛbɛn kɔrɔ fɔ o kuma jamana in kun ka di kojugu barika ani dunga fa olu kun bɛ jamana in kɔnɔ yan nka bi o bɛɛ tiɲɛna ka sabu kɛ nata ye ne balima filaw ni bi yɛrɛ kun tɛ ne ye n ka denmisɛnniya bɛɛ lajɛlen kɛ dɔgɔnindugu la siya woloma kun t'anw fɛ ni kun y'a fɔ dɔgɔnɔkan na yɛlɛbɛnya ɲuman fulaw maragaw a n'a ɲɔgɔnna caman bɛɛ lajɛlen kun bɛ boli ka na dɔ ɲini na k'a ye k'olu yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na bi ala ka jisuma k'a fura e mana min fɔ ko ne b'o de kɛ tile mana fariya togo o togo a bɛ duga dibi o dibi ko yelen de b'o kɔfɛ bɛɛ n'i ka waati kalamɛnɛ ba Namusimo i ka sarakaw bɛɛ bɔra ni ka ban nka cɛ ni labɛnni de ka kan sanga n'a waati halisa dɔɔnin b'a jɛ a bɛ ka min yɛrɛ yan nɔ o b'a wajibiya i kan halisa i k'i labɛn n y'a faamu Simo sabula cɛya ye labɛn o tɛ baasi ye ne bɛ sira ɲini fɔlɔ o ka kɛ
somɔgɔw baasi tɛ nin dun ye mun ye bolo ta i ɲɛ bɛ min na o de bɛ n bolo nkalonma yɛrɛ tɛ wa suya tɛ e b'a la ka mun kɛ n'a ye i ye min laɲini awɔ n bɛna t'o de kɛ Siriki kana ne sigilen bolo da cɛjan kan na sabali dɛ awa diɲɛ su fɔlɔ a bɔra musoko de kama hali ka taa kɛlɛyɔrɔ la kɛlɛ mugu fɔlɔ o k'i sata ye o ka fisa musoko mɔnɛ ka don i la ye i ye tiɲɛ fɔ nka ne kɔni miiri la ne b'e de fɛ walima mɔgɔ bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ i tɛ min kalama e de b'o dɔn nka ni ne kulukutu sɔrɔ e dala munumunu na n bɛna min k'a la ne yɛrɛ de b'o dɔn Siriki sabali sabali dɛ a to ye basi de ye ni maa kan ka sabali e de kan ka sabali ne bɛ min f'i ye sabali dɔrɔn sodala yiriw b'a fɛ ka dɔgɔya ni yirimisɛnnin ninnu fɛn fɛn filɛ n'i ye ninnu tigɛ a bɛ kɛ kungo ma gɛlɛya ye n'an k'an jija ka se ɲɛfɛ yalima ni sera ka lɔgɔ kumaba dɔw sɔrɔ an sɔn Siriki hakɛ to dɛ somɔgɔw bɛ di wari baasi t'i la ne b'a dɔn kɔnɔ min bɛ kelen olu de bɛ pan ɲɔgɔn na Ami min bɛ dala bi o Ami kelen de bɛ ne yɛrɛ dala ko sabu kɛ mun ye awa ko kelen min bɛ dala bi o kelen kelen min ne yɛrɛ k'a sababu kɛ n cɛ ka musokura ta ye o ye tiɲɛ e b'a fɛ ka mun de kɛ ne ye muso e ye cɛ n bɛ fɛ ka taa kuma n cɛ fɛ ne yɛrɛ bɛ kuma e muso fɛ hakili o y'a kɛ cogo ye n y'a faamu e dun bɛ fɛ ka mun de o tɛ gɛlɛma ye koyi i b'a jira aw la a ka ɲɛnɛmaya a n'a ka sinɛsi o ye ne ta ye walasa danaya ka bon fɛ ka sinsin kanu ka se ka to a nɔ na wa n bɛn'o kelen de f'i cɛ n'a dun ma sɔn e ta ma n'a ma sɔn ne ta ma o tɛ ne nɔ ye dɛ bari maa dan o ye se de ne fana ye nin kelen fɔ aw ye n'a ma sɔn o ye tiɲɛ n y'a faamu kulukutu kulukutu Nam Siriki mɔdɔ nin bɔtɔ jaba f'i e hinɛ bɛ dugu maa bɛɛ lajɛlen na wa dugu maa bɛɛ lajɛlen b'i kun i b'a la ka jugujuguya bagɛ ne na dugu kɔnɔ i tɛ sabali Siriki k'a fɔ hamina ko wɛrɛ t'e la dugu in kɔnɔ ni ne ta in tɛ ne hakili la e daga wuli terikɛ bɛ kungo kɔnɔ o jigi bɛ kan i t'i mago don o la dɛ fo ka tugu ne kɔ dugu kɔnɔ ko kɛlɛya jala Siriki sabali Siriki sabali kulukutu n'i y'a ye ne bɛ k'e kɛlɛ ta halisa i hinɛ de bɛ na n'o tɛ kɛlɛcogo wɛrɛ bɛ ne bolo e tɛ fɛn min kalama bagabagalikan ka ne bagabaga i ka da la k'a fɔ ne tɛ sira i ka bagabagalikan ɲɛ abada kulukutu k'a b'a la ka ne da nabara ma deli ka se ne na wa e tɛ se ka foyi de kɛ ne Siriki mɔgɔ min jɔlen don o bɛ sira binni le ɲɛ sinon ne sigilen don ka ban ne hakili la e hinɛna mɔgɔ ye ani y'a sɔrɔ e t'o nka ne bɛna min kɛ ne yɛrɛ de b'o dɔn Siriki fɛn min ma sabali a tɔ la ne bɛ awa minɛ e la Sunkalo na mun gana bi ma dugu jɛ dɛ
tiɲɛ f'i k'a dɔn ko bi ma dugu jɛ n bɛna n ka dɔɔnin bɛɛ ta ni n k'a kalifa i ma yaasa I ka se ka dugu in lakana ɲɛnamaya y'o de ye fɛn bɛɛ y'a kuma de ni min b'a kuma la an k'o kɛ ni min bɛ waati min an k'o dɛmɛ fangaw bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ de n bɛ dɔnniya in kalifa I la I ka don maaw jigi kɔrɔ n'a ye I ka maaw dɛmɛ ka dugu in sankɔrɔta jidi ngana nam dɔnni ne tun bɛna o minɛ cogo di e bɛna o di ne ma cogo di Sunkalo dɔnni ye so di ni ne bɔra n b'i ladon ni n bɔra n b'i ladon I bɛ dɔnni in bɛɛ sɔrɔ I y'a mɛn ayiwa baasi tɛ n y'a faamuya I b'i labɛn